Burkina Faso ngo karilon tɛmɛni bengani wale gwɛlɛn dɔ le kɛra Djibo n'ale ye Saheli marabolo ka dugu dɔ ye. Nin dugu nin na jɛnkulu maramafɛntigi kulu caaman de jigira o yɔrɔ la. Maaw ka fɔta ra olu yɛrɛ tun taa se maa 100 caaman ma. Nin dibikɔnɔmɔgɔ ninnu ka kunkilenna tun ye ka se ka taa kasarawaleba dɔ jigi Djibo ka finitigiw ka dagara min ye détachement militaire ye. Sɛrɛden dɔw ka fɔta ra an ma se ka minnu sɛmɛtiya ani minnu fɛnɛ ma se ka sɛmɛtiya ka bɔ fanga ɲɛmaw fɛ. Olu y'a yira ko k'a ta seri fana tɛmɛni kɔ fɔɔ ka taa se nɛgɛ kaɲa 5 ma. Fɛn min ye mugu ani kisɛ ye o kɔni o cira nin yɔrɔ nin na. Makaragwɛlɛ ninnu nana nin yɔrɔ nin na ni bolimafɛnw ye minnu ye sen filaw ye gadagadaw ani dakabanan kɛlɛkɛminɛw an minnu wele ko blendew. Dɔw ko o tun bɛ fɛ ka don ni da ye nka o tun ka gwɛlɛ sabula cili tun ka ca o yɔrɔ la. Faso ka jabaransoba y'a yira ko nin dibikɔnɔmɔgɔ ninnu o ye kogo ci n'o ka blendew ye ka se ka don o yɔrɔ nin na. Cili kɛra ko nka faso ka kɛlɛkɛjɛnkulu ni olu dɛmɛna ni pankuru ye olu ye mugu ani kisɛ jigin nin bengani walekɛla ninnu na. Maa minnu sɔrɔ ka o sɛrɛya di olu y'a yira ko nin bengani walekɛla ninnu kɔni o sera ka nin kan nin minɛ waati damadamani na ka se ka taa ni mugu ani kisɛ ye nka dɔw fɛnɛ ko o ma se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ko faso ka sorodasiw le sera ka nin maakɔrɔgwɛlɛ ninnu kɔrɔn tigɛ ka se ka caaman yɛrɛ si tunu. Min kɔni ye tiɲɛ ye o lonna ko nin fagadi nin kɔni o baraka bonyana kosɛbɛ. Finitigiw dugulenw ani jɛnkulu maramafɛntigiw fɛ jagoya ni bɔli kɔni kɛra yɔrɔ bɛɛ. O yɛrɛ senkɔrɔ duɲa kɛlɛya tɔnba ka cikɛda min sigilen don Djibo mara la n'ale ye ONU ye ale y'a yira ko maa gwansan ɲɔgɔnna 40 kɔni olu bɔnɛna ONU na. Nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nin kunnafoni ninnu si ma sɛmɛtiya ka bɔ sɔrɔsiw ka daga ɲɛma fɛ walima faso yɛrɛ ka fanga ɲɛmaw fɛ. Nin tun ye Kadɛgɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Et frapper efficacement. Verrouiller et frapper avec succès.